Faransi ka nonabla ni Niger jamana ka dɔ ye a bɛ fɛ min jira farafina maraba kɔrɔw la o ye k'a fɔ Niger jamana b'a fɛ ka kɛ a yɛrɛ ye. Nin ye Nigeria sanfɛ kalanso karamɔgɔ dɔ de ka hakilina ye min bɛ wele ko Bello Bada ani Resila kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ. A ko Hausa ka Niger a ka kɛ kan fɔta ye k'a ye Faransi ka ni sanjɛ ka Faransi ka kɛ baarakɛ ka dama ye ko jɔyɔrɔba bɛ a la. A ko Niger jamana y'o jɔyɔrɔ min da nin ye a b'a jira k'a fɔ jamana mago b'a yɛrɛ la jamanadenw mago bɛ u danbe la. A ma ladɔnniya k'a fɔ Niger jamana nanen filɛ i sen da jamana la sen da nɔ na ani jamanaw minnu bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ Alliance des États du Sahel AES n'o ye Mali ni Burkina Faso ye. Olu minnu y'a jira k'a fɔ Faransi ka ti kɛ kan ye min bɛ bila ka tɔw ni sanjɛ u ka jamanaw kɔnɔ bilen a bɛ kɛ baarakɛ mina de ye jamanaw kanw bɛ ye ani sanjɛ. Bello Bada ni Nigeria sanfɛ kalanso karamɔgɔ do a ko hakilina in ka ɲi kojugu ko hali Niger dafɛ jamanaw i n'a fɔ Nigeria u bɛ nisɔndiya mɛn ni hakilina in ye. A ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ bi jamana caman de bɛ Faransi jamana ka jamana maralenw na minnu b'a fɛ ka Faransi kanko in dabila ko hali Senegali jamana b'a dafɛ. Nigerikaw fɛ yen Hausa ka ale de taara k'a bila Faransi ka ni sanjɛ k'o kɛ jamanadenw ka fɔta fanba ye. Faransi ka sariya kura min dara Niger jamana kɔnɔ Niger jamanadenw ka sigiba senfɛ mars kalo tile 26 o y'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ baarakɛ k'a dama ye. Dakuruɲa kelen ani anglais k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ye cogoya kelen na Niger. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw cakɛda dina minnu kun bɛ k'a bɔ n'a cakɛda dina ninnu dɔw kun bɛ ka bolofara bɔ a la o kɔrɔ ye Ameriki jamana cakɛda dɔw bɛ yen u bɛ ka Congo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔli latɛmɛndɛmɛ ɲɔgɔn mɔ kɛnyɛrɛ ye u don wa bɛɛ lajɛlen bi jɔ. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka babu sentigi muso ale de ye kɔrɔfɔ in lase ka bɛn ni avril kalo tile 7 ye. A ko bɛnkan o bɛnkan bɛ cakɛda dina dɔ ni Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw cɛ ko a cakɛda dina ninnu ko Ameriki jamana cakɛda dinaw don nka Ameriki jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ni u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la wali kelen u tɛ ɲɔgɔn galamɔ ko a bɛɛ ka bɛnkan bɛ jɔ. A ka di Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ye don nataw la ni tɛgɛnɔbila bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn na ko Congo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ kɛ bɔfɛn ye bɛɛ a b'a sɔrɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka fanga de kumana. Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw bɛ ka nin fɔ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ka ɲɛsin farafina mɔ Mesada Boloso nana Congo Kinshasa kɔnɔ. Avril kalo tile 3 jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ye Donald Trump ka ciden bisimila. Kuma ɲɔgɔnya fanbaw bolila fɛn minnu kan o ye Congo Kinshasa kɔrɔ yanfa mankan banni ko ani Congo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔli ko. Minisiri min bɛ Congo Kinshasa kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Congo Kinshasa ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ ale kun y'a jira kɔsa in na k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya dɔ bɛ sen na Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ni Ameriki jamana ɲɛmaa kura Donald Trump cɛ Congo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔli kɔrɔ. Nin y'o de danginɛmayatɔ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Congo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira diɲɛ mago jɔn bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna setigi jamanaw minnu dala ye manjimafɛnw dilali ye i n'a fɔ bolimafɛn mɔbili kuraninw di taa mina minnu kɔ k'a sabu kɛ u kuranko fanga ka bon u ɲɛgɛbɛw ka ca i bɛ se k'i to fangaja fɛ k'i ka mɔbili lasɔrɔ o ti taa fɛn minnu kɔ olu de dasilen bɛ Congo Kinshasa dugukolo jukɔrɔ wa Congo Kinshasa yɛrɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira min bɛ wele ko cobalt ni mɔbili kuraninw dala don n'i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kobaltiw fara ɲɔgɔn kan dugu jukɔrɔ Congo Kinshasa dugukolo jukɔrɔ la jɔ mɛ ni kilancɛ ye. Resila ni Ameriki jamana kun gɛnko mɛn ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ɲinan y'o san 10 ani san 5 ye bawo a tɛgɛnɔbilala san 2010. Diɲɛ kɛlɛkɛ minandigiba filaw n'o ye Ameriki jamana ni Resila jamana ye u kun jɛra ka jateminɛ kɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw fila de ye diɲɛ kɛlɛkɛ minandigibaw ye an kan k'an jan don an yɛrɛ la an kana kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase diɲɛ mɔ n'an ka kɛlɛkɛ minanw ye
O kumana benga dɔ be an k'a lajɛ ka o don an ni ɲɔgɔn cɛ. Benga min welela ko New Start. Benga ko cogo di? Mugujugu dilan nasira fɛ, hakɛ bɛ hakɛ la an man ka tɛmɛ o ka mugujugu dilan dɔ. Walekele kɛlɛkɛminan dilan nasira fɛ, hakɛ bɛ hakɛ la an man ka tɛmɛ o ka kɛlɛkɛminan dilan tɔ. U ko kɛlɛkɛminan minnu mɔ, ko missile balistique intercontinentaux, ni mugu filitaw do, minnu bɛ se ka gun ni gun boli diɲɛ kɔnɔ, o kɔrɔ ye ka bɔ Ameriki yanfa fɛ ka na nazarala yanfa fɛ, walekele ka bɔ nazarala yanfa fɛ ka taa Azi yanfa fɛ, a b'o cogo kelen la ka bɔ Azi yanfa fɛ ka na farafina yanfa fɛ. Mugu filitaw minnu bɛ se k'o boli, u dilali tɛ baasi ye, nka da dɔ ka sigi u dilali la an fɛ. O bɛnkan ye min welela ko New Start. N'a tɛgɛnɔ bilara san 2010. Abrigalo tile 8 kun ye a san 15 ye. Mugu filita ninnu i n'a fɔ missile balistique intercontinentaux ka taa se mugu filita wɛrɛw mɔ minnu bɛ se ka kɛ mugujugu ye ogive nucléaire. Ameriki jamana ni Irisila jamana kun ye da dɔ sigi a dilali la. Hakɛ dɔ bɛ yen a kana tɛmɛ o kan. San 2021 jamana filaw jɛra ka jira k'a fɔ bɛnka dɔ ka fara a kundala kan ka taa bila san 2026 san wɛrɛ février kalo la, nga san 2022 uti kalo la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Irisila jamana ni Ameriki jamana kun bira ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ mɔ k'a sabu kɛ Ukraine jamana yoyayo ye. Maa min kun bɛ fanga na Ameriki jamana kunna Joe Biden, ale ma se k'i yɛrɛ bɔ nazarala setigi jamanaw bolo a donn'u dɔngɔda fɛ. Ukraine manga ma se ka danzo dala Irisila jamana ni Ukraine cɛ. San 2022 uti kalo Irisila jamana y'a jira k'a fɔ bɛnkan in i ti bɔ a rɔ dɛ, nka a bi dulon fɔlɔ i fɛ. Ka sabu kɛ bɛnkan sariya se dɔ kɛ mɛ k'o fɔ. Bɛnkan sariya se ko jamana filaw mugujugu sɛgɛsɛgɛlaw kuma ni kuma u ka taa ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ. Kɔrɔ ye Ameriki jamana mugujugu sɛgɛsɛgɛlaw danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli sa, olu ka taa Irisila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ Irisila jamana hakɛ min fɔ mɛ ko mugujugu dilan kana tɛmɛ o ka o hakɛ labaton bɛ Irisila jamana fɛ. A b'o cogo la Irisila jamana fɛnɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛnɛ kan ka se Ameriki jamana kɔnɔ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ Ameriki jamana hakɛ min fɔ bɛ ko mugujugu dilan kana tɛmɛ o hakɛ kan n'o labaton bɛ Ameriki jamana fɛ. Nka Irisila jamana de nana ye k'a fɔ Ameriki jamana ma sɔn ka dayɛlɛ a ye kuma min n'a y'a kanu ka t'i ɲɛ da mugujugu dilan da ka Ameriki jamana fɛ Ameriki kɔnɔ. Vladimir Putin ko in ka dulon n'o ye bɛnkan ye New Start. Février kalo la san 2023 Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ New Start bɛnkan a ti bɔ a la nka a bi jɔ yan fɔlɔ ka jateminɛ kɛ. Yani segin ka kɛ bɛnkan in mɔ jamana filaw cɛ tiɲɛ don Ameriki jamana ɲɛmaa kura Donald Trump ni Vladimir Putin bɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi. Nga Irisila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ko fɔ danaya ka segi u ni ɲɔgɔn cɛ ka kolo gɛlɛya walasa da ka don bɛnkan ko in nɔ n'o ye New Start ye. Kelen. Filanan, Irisila jamana ko k'a b'i yɛrɛ ɲininka yala bɛnkan in New Start Ameriki jamana ka minan dilanlenw ni sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ olu kan ka sɛgɛsɛgɛ, nga Ameriki jamana kelen tɛ. Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamanaw bɛ yen i n'a fɔ Angleterre ani Faransi mugujugutigiw don. Olu ka mugujugu bɛna na sɛgɛsɛgɛ cogo di? Bawo olu dajuru bɛ Ameriki jamana bolo wa jate la olu bɛ kɛ i n'a fɔ Ameriki jamana bolo fara mugujugu dilanko la. Fɔ nin bɛɛ de ka ɲɛɲini bɛnkan kɛ nin bɛɛ ka danaya ka segi k'a kolo gɛlɛya Ameriki jamana ni Irisila cɛ walasa ko in ka daminɛ ko kura. Nin ye Irisila jamana ɲɛmaa jɔyɔrɔ ye. Irisila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ko o n'a ta bɛɛ a ye bɛnkan in diyagoya a yɛrɛ kan. A ma sɔn fiyewu ka bɔ bɛnkan in kɔnɔ hali ni Ameriki jamana banna a ka fa ka sɛgɛsɛgɛ. Irisila jamana ma se ka tɛmɛ hakɛ min fɔ bɛ bɛnkan kɔnɔ. Hali mugu filita kura min jifilɛla Ukraine jamana la n'a ye diɲɛma dabali ban ka nazarala sidiki jamanaw kɔnɔ gwa Oreshinnik ko mugu filita don min dilala hakɛ kɔnɔ a ma se mugujugu hakɛ la. Kɔrɔfɔ lasera ka bɛn ni avril kalo tile 8 ye Vladimir Putin ka babu sentigi fɛ n'o ye Dmitry Peskov ye.